Mama binu klubana san onumunu mina kene shire ya mifulusuma nere Sidiki Kuyate yere wolo debu sur la rempart ko kuma lasela nye Kuyate don nye kuma soro ka bon fa ka dukono ka bwanga kabla kono ka bo bokolola ola o strategala anga chesiri jamana kola ana kokan jamana kono o kɛra sababu ye k'an kɛ ko caman seere ye an ye jamana in cɛw dɔn ka musow dɔn ka diinɛtigiw dɔn ka mɔgɔ jɔlenw dɔn ka janfanciw dɔn ala ta kɔfɛ o siratigɛ la bi ni an sɔnna ka na se nin kɛnɛ kan sababu de y'a kɛ sababu a bɛ tali kɛ muso la muso min n'a ti an bi u b'a wele ko Kura Kaba Jakite Mali Kura Kaba Jakite don min na Mali drapeau bɛ folokoto Kidal ale de wulila ka drapeau ta ka tagama sen na ka bɔ Sotiba fo Sebenikɔrɔ k'a bɛ taa di Ibeka ma tagasigi cayara a ma ɲa drapeau ma sɔn ka minɛ drapeau ma minɛ drapeau minɛbaliya an ye drapeau minɛ ka taa palais de la culture la k'a to jamanadenw bolo ko ni fanga sɔrɔla don min na fanga min bɛ se k'i jɔ ni Mali drapeau ye ka taa n'a ye Kidal drapeau la nɔgɔla yɔrɔ min na ko an b'a d'o ma k'o fanga dɛmɛ k'o baara kɛ o drapeau dira Adama Ben Jaradi Bɛl de Cerveau o de y'a di Asimi ma an filɛ kalo min na ka bɛn le 22 novembre 2022 o siratigɛ la an ye drapeau ko in ta k'a kɛ mun de ye k'a kɛ seereya de ye seereya jumɛn ka don cɛw kan ka don musow kan an yɛrɛ ka jate la minnu bɛ se ka jɔ ni faso ye parce que ni drapeau dir'i ma a kɔrɔ ko e bɛ se ka jɔ ni faso ye ni drapeau dir'i ma a kɔrɔ k'e bɛ se ka kɛ faso kɔlɔsiba ye ni drapeau dir'i ma a kɔrɔ ko jamanadenw seereyara a kan ko e bɛ se ka drapeau in kumabɔ o de kama bi wulada na an sɔnna ka na yan Senu yan ka n'an ka karamɔgɔ kɛ siralabɔ ni sira kɔrɔ de ye ka sababu kɛ mun ye jafariya min tun bɛ funɛnkɛninw na timinandiya min tun bɛ funɛnkɛninw na cɛsiri min tun bɛ funɛnkɛninw na minnu tun y'u kale k'u sɔnnen don k'u nindi ka faso kumabɔ a kɛra ni karamɔgɔ ka dɔw de dɛ an donn'u kan sɔgɔmada fɛ ka d'u kan su fɛ ka d'u kan wula fɛ fo n'an tɛ se ka wagati fɔ ɲɔgɔn ye k'a fɔ k'an ma ɲɔgɔn ye wagati min na ala ye wagati min da o ɲɔgɔn tɛ yen su ani tile wagati t'a la dugu tilalew ka ɲɛfɔli kɛ ka bilasirali kɛ yaasa faso bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na a don kumaw fɔ don min na lada maaw bɛna ye k'a fɔ ko jamana ko la anw seereyara fɛn caman na o kama anw tɛ don ko caman da fɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'u bɛ se ka kuma mɔgɔ miliyɔn fɛ maa minnu bɛ yen ni mɔgɔ miliyɔn de dalen d'u la k'olu ka kɛ faso kɔnɔ k'olu da kana don faso kuma na tiɲɛ tɛ dɛ janfa don dɛ tiɲɛ tɛ o de kama an sera yan bi k'a yira karamɔgɔ la k'a fɔ sira kɔrɔ min b'an n'a cɛ o seereyali de don ka drapeau in d'a ma ka jamana in kalifa a la k'a yɛrɛ fɛnɛ kalifa jamana in den bɛɛ lajɛlen na k'a ɲini a fɛ ko dusukasi bɛ anw kan farafinna kɔrɔ parce que an balimakɛ n'o ye bɛɛ de ye a bɛ kaso min kɔrɔ bi an b'a fɔ ko sariya kaso tɛ an b'a fɔ ko binkali kaso fɛnɛ don mais min kɛ faso ye an nana ɲini jamanadenw fɛ k'a ɲini karamɔgɔ fɛ a k'a ɲini a tɔ fɛ bɛɛ ni filɛ kaso min kɔnɔ a tɔɔrɔ bɛ jamana kan a bɛ tɔɔrɔ bɛ farafinna kan bi a tɔɔrɔ bɛ diɲɛ kan parce que fɛn caman jɔlen don k'a sababu kɛ ko bɛɛ ni minɛna fɛn caman jɔlen don k'a sababu kɛ Kuyate minɛna fɛn caman jɔra k'a sababu kɛ an bɛ don min na i ko bi ko yɛrɛ wolo bɛ nin kunbala min kɔnɔ a cɛ ka jugu donc o siratigɛ la dɔw minnu ɲinina fɛ n'o kɛra sababu ye ka jamana in bɔ ka jamana in se nin yɔrɔ la k'an bɔ bolo la o tuma na an bɛ don min na i ko bi o sira kelen de don ka na bonya di bonya kɔfɛ ka jigiya fɛnɛ ɲini ka kalifaw kɛ kuma min tun bɛ n bolo k'o fɔ o bɛ tali kɛ n na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم الصلاة والسلام على سر كلام الجبار والميدان الرباني المتفيد نور كلام الساتي الذي بين يديك نور خد محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الله كلمة يا أمام. آمين يا رب. الله كسبه ما كان. آمين. أمبالمون منو نانا. نعم. كناني درaponi di أما. نعم. بي. نو بيتاليك. Yerewolo début délégation ba. نعم. Bi honorable Jara. Yamo. Ani Kuyate. Ka fara délégation tɔw kan. نعم. Délégation ba. Cɛw b'a la musow b'a la. Kana drapeau nin di an ma. An b'a fɔ fɔlɔ a bɛnna an ma. Filanan fana an b'a fɔ a diyara an ye. A sabanan an b'a kɔrɔ fana faamuya. O la aw ni anw an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ an ye. Danaya mina an bɛ se k'a fa cogo min na. Parce que danaya de don o man gɛlɛn. I bɛ se ka danaya in fa cogo min na o de ye gɛlɛya ye. O tuma na aw bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'o dugawu kɛ an b'a ɲini Ala fɛ fana. O danaya min taara k'an sɛgɛrɛ Ala m'an fanga ser'o la, Ala kana an bɔ o kɔnɔ. O ye danaya jumɛn ye? Faso kɔnɔ drapeau ta k'a di mɔgɔ ma a bɛ n'a fɔ diinɛ na n'i ye kuranɛ ta k'a di mɔgɔ ma. Bonya kɔ dan ye o de ye. An ye silamɛw ye nka Ala y'an gɛrɛsɛgɛ kɛ Mali de ye. An tonso n'an barajuru bɛ Mali de kɔnɔ. Dɔw ye chrétien ye, dɔw ye silamɛw ye, dɔw bɛ diinɛ wɛrɛ la. An bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o diinɛ na nka faso ko in na an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la. O de kama n'i taara an ka sariyasow la i mago bɛ carte d'identité la dɔ ta man bon dɔ ta ye dɔ ta jɛngɛnen tɛ dɔ ta ye a bɛɛ ye carte d'identité kelen ye an jɛra o la. O de b'a yira an na ko faso an b'o kɔnɔ an yɛrɛ bɛ ko wɛrɛw la o kow mana kɛ cogo o cogo i bɛ faso min kɔnɔ o t'i ɲɛ n'o faso in de ma sabati. O tuma na a bɛ sabati ni mun de ye o ye tilennenya ni laadiriya de ye. An y'a ye yɛrɛwolo ka taama fan caman o kumana ni min ye ni maa bɛ se k'i sɛmɛ o la ni maa bɛ se k'a fɔ nin ye kuma belebele ye o ye tilennenya ani laadiriya de ye. Tilennenya ni laadiriya n'i y'a bɔ diɲɛ ko o ko la a ko tɛ kɛ kosɛbɛ ye wa a tɛna taa ɲɛfɛ yɛrɛ. Wa an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o baara fana an y'o de ɲini an k'o kɛ ka se o kɛfɛnsen bɛɛ la. A bɛ ɲini politiki mɔgɔw cɛla cogo min na a bɛ ɲini fantanw cɛla cogo min na a bɛ ɲini diinɛ mɔgɔw cɛla o cogo kelen kan k'a fɔ n'an bɛ min kɛ an k'an jija an ka tilen an ka laadiriya kɔnɔ. O de bɛ se k'a to faso a bɛ taa ɲɛfɛ. N'i ye doyen ye i ka baara kɛ n'o tilennenya ye. N'i ye tailleur ye baara kɛ n'o tilennenya ye. N'i ye menuisier ye baara kɛ n'o tilennenya ye. Ni bɛɛ y'i tilen baara kɔnɔ ni bɛɛ y'i tilen
an mago bɛ min na an bɛ se ka se o ma o la faso in an b'a fɛ bi an ni la an b'a fɛ bi an ŋaniya la an b'a fɛ bi an b'a fɛ sini an b'a fɛ sinikɛnɛ o la an bɛ dugawu fana kɛ bi ala ye mara kalifa mɔgɔ minnu ma ala ka n'u dɛmɛ ala ka an n'u dɛmɛ k'u kɛ ɲɛmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ min n'u tilenna k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ye kɔmɔgɔ min n'an tilennen don n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nin de bɛ kɛ jamanaba ye fo jamana bɛ jɔ o hukumu kɔnɔ n'i y'an ka diinɛmaya ta k'a lajɛ an bɛ ko min na a tɛ fɔ o fana kɔ dɔ b'a fɔ a silamɛw aw ni drapeau ni faso ko kuma an b'a fɔ i k'i kɔ munumunu i ka ci b'a lajɛ sallallahu alaihi wa sallam a wolola Maka n'o ye Baka ye a bɛ bɔ yen don min na a bɔli kuma d'a ye dɛ faso kanu fɛ nka a bɛ segin ka na don min na a ye fɛn damadɔw de fɔ a fɔlɔ a ko a ye Makan jiriw to yen aw kana jiri tigɛ a filanan a kana se denmisɛnninw ma olu ye sini ɲɛsigiw ye a kana se musow ma a kana maa kɛlɛ fo ni min y'aw kɛlɛ ka tila ka danaya lakuraya ka tila k'a yira k'a fɔ ko dɔ kɛra sira la mɛ a ma ban donc o siratigɛ la an nana bi k'a kanu k'a fɔ an bɛ drapeau ta ka d'a ma jɛmɔgɔ ka siri a ka jɔ ni drapeau ye kɔrɔ k'a ka jɔ ni Mali ye a ka jɔ malidenw jɔyɔrɔ la jigifa danaya ani baara sira fɛ min bɛ se ka Mali ani farafinna nafa an nana drapeau di ka kɛ n'o hakilina de ye. An y'a ye k'a fɔ aw ka président n'o ye i yɛrɛ tagamaɲɔgɔn n'o ye jɛɲɔgɔn ye n'o ye camarade Ben le Cerveau bi a bɛ degun kɔnɔ yala Kuyatɛ message jumɛn de b'i bolo k'a ɲɛfɔ Mali jeunesse ye k'a ɲɛfɔ fangatigiw yɛrɛ ye Ben bɛ waati min na komi sisan. Dabara an y'a ɲini karamɔgɔ fɛ nin kɛnɛ kelen kan ko karamɔgɔ ka dugawu k'an ye a fana k'a da fara an da kan a ye dugawu kɛ a ko maa bɛ se ka fɛn kɛ nin ko in na Kala ka jisuma jigin dusukun kɔnɔ yasa bɛn ni filɛ ni gɛlɛya min kɔnɔ a ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ. Karamɔgɔ fa ka kuma kɔnɔna na ko kaso in i b'a ye k'a fɔ ale dalen don cɛbaw de ye. I b'a ye k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ cɛbaw de tɛmɛna kaso fɛ ka sabu kɛ i bɛ wuli ka jɔ minnu ni i bɛ ko minnu kɛ a dɔ la i b'a ye k'a fɔ a bɛ se ka mɔgɔw dɔ tɔɔrɔ ka taa sɔrɔ i n'olu tɛ. O siratigɛ la an bɛ min fɔ dɔrɔn o ye k'a fɔ sifinnakaw k'a dɔn ko nin ye latigɛw ye. Latigɛ minnu don fɛnɛ an minnu b'a kɛlɛ kɔnɔ an sigilen don n'a ye. Mais n'an nana ɲini kɛ Ala fɛ Ala ka latigɛ jugu wuli ka tila k'a kɔfale hɛrɛ la. Ko mɔgɔw k'a faamu ko nin bɛ kɛlɛ in na o ye mun b'a la fɛnɛ n'a sɔrɔ k'a fɔ k'an kun tɛ se nin kɔrɔ a tun man kan jamana in ka dan na a tun man kan faamaw ka dan na a tun man kan sifinnakaw fɛnɛ ka dan na. Et donc a bɛ lajarabi min kɔnɔ ne yɛrɛ tun b'a kɔnɔ. Donc an b'a ɲini Ala fɛ Ala ye bolo nɔgɔya cogo min na tɔw ye Ala ka bolo nɔgɔya minnu b'a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen Ala ka bolo nɔgɔya ma bɛn jara ye ka tila k'a yira diɲɛ bɛɛ la n'o y'an ka faamaw ye k'a fɔ bɛnniko bɛ kunnama min na bi yɛrɛwolokow kunnama min na bi Mali dɔrɔn tɛ farafinna bɛɛ de ko don. Donc a ka kasoladenw bi an minnu bɛ bɔ ka taa jamana kɔ kan o ni an minnu bɛ kuma k'an to yan kuma dɔ la jaabiw dɔ ka gɛlɛn an bolo parce que kuma suluko de don. Donc an b'a ɲini u fɛ u ka an bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ donc o de ye k'a laɲini ye. A diyara n ye. Merci.